Tene November kalo kileta anu wolonfila samba filani muga andur DMS-TV cɛda muso aw ni ce aw ni yantuma ayo bismillah ko jamana ko ka kibaruyaw kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ kunnafoni daminɛna bi Mali gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya la haute autorité de la communication maaw yɛrɛ décision belebele yɛrɛ dɔ ta min na u y'a yira k'a fɔ ko Faransi teleso fila yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ baaraw bɛna jɔ Mali kɔnɔna na wagati kuntagalajan dɔ kɔnɔna na o teleso fila ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ LCI ale ni TF1 de kan la haute autorité de la communication ni a bɛ wele fana ko haki ni olu yɛrɛ kɔni ye Mali kunnafonidilaw ka soba yɛrɛ de ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni teleso ninnu yɛrɛ jalakelen don ka d'a kan k'u bɛ ka kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni cari ka sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɛ o kunnafoniya ninnu yɛrɛ kan ale ni ka kunnafoniya yɛrɛ dɔw cari minnu yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ka sɔrɔ a ma kɛ yɛrɛ ale ni ka jajugu yɛrɛ cari Mali yɛrɛ kan ka sababu kɛ a ka situation yɛrɛ kɔni kan ale ni ka kunnafoni kolaw yɛrɛ kɔni jɛnsɛ jadisitɔnw yɛrɛ kɔni kan Mali jamana kɔnɔna na Mali autorité maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko LCI ale ni TF1 yɛrɛ kɔni k'olu tɛ ka kunnafoni di yɛrɛ sariya yɛrɛ de bato sabula k'olu bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ de ka kɛlɛ yɛrɛ lawuli jamana kɔnɔna na ale ni ka jajugu yɛrɛ di Mali ka jɛma yɛrɛ ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ fana ni ko sugu ninnu yɛrɛ ka kɛ Mali la sabula ko waati tɛmɛnen la TV5 Monde fana Mali ye olu ka baaraw fana suspend Mali jamana kɔnɔna na sabula manifestation minnu yɛrɛ bɛ kɛ an ka Mali faaba yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ taa reportage ninnu kɛ o yɔrɔ ninnu na walasa ka mɔgɔw yɛrɛ fara Mali ka décision yɛrɛ tali kɔni bɛ taabolo kura yɛrɛ yira sabula Mali ale bɛ ka réagir ka taa fɛ jamana wɛrɛw ka kunnafonidilaw kan a bɛ minnu yɛrɛ jalaki k'a fɔ k'u bɛ ka kunnafoni kolo yɛrɛ de cari Mali jamana yɛrɛ kan ko n'i y'a ye Mali yɛrɛ ni décision sugu yɛrɛ kɔni ta sabula a bɛ fɛ ka kunnafoni kolo yɛrɛ de carili dabila a ka jamana kɔnɔna na ale ni ka kɔlɔsiliba yɛrɛ de kɛ o ko ninnu yɛrɛ fana la gouvernement y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni jɛnsɛnni bali ka ɲɛsin maa dɔw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigilakaw yɛrɛ bɛ opération belebele minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin bamasiwale maaw ma jamana ka lakana cogoya ale ni jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ bɛ Mali ale ni diɲɛ jamana wɛrɛw kɔni fangaw cɛ wa Mali autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko jamana wɛrɛw kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni bɛ ka Mali ka situation yɛrɛ kɔni de gɛlɛya ka sɔrɔ a ma se yɔrɔ min yɛrɛ la nka ko ɲɛtaa min yɛrɛ kɛra Mali dugukolo yɛrɛ kan k'u tɛ sɔn k'o fewu k'o ja ninnu yɛrɛ kɔni cari ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ san dama dama bɔ Mali yɛrɛ bɛ transition fanga yɛrɛ de la wa fana Mali ale ye a cɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tigɛ ani jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Europe jamana ninnu yɛrɛ caman wa a ye yɛlɛmaba yɛrɛ don a ka fɛɛrɛ latigɛw yɛrɛ la min na a ye jɛɲɔgɔn kuraw yɛrɛ ɲini a yɛrɛ la o ko hukumu de la Mali jamana yɛrɛ bɛ kunnafoni jɛnsɛnlenw yɛrɛ kɔni kɔlɔsi kosɛbɛ wa k'u k'a da Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kulo kan k'a bɛna gɛlɛya sisan kosɛbɛ k'a fɔ ko i bɛ TF1 ale ni LCI chaînew yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka antenne yɛrɛ la sabula k'olu suspendelen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko walasa an ka se ka o chaîne ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɔ ni an yɛlɛla internet walima VPN yɛrɛ kɔni kan walasa an ka ni téléson ninnu yɛrɛ sɔrɔ ko sinon k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ an k'a fɔ k'an ka sɔrɔ an ka antenne yɛrɛ sanfɛ Novembre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 a yirala k'a fɔ ko Sénégal fɛnkɔrɔ ɲininaw yɛrɛ ye Sénégal su 7 bɔ cɔrɛ sɔrɔ dasi kaburudon yɛrɛ la Dakar kɛrɛfɛ ni o ye Sénégal faaba yɛrɛ ye ko nafaba yɛrɛ de bɛ nin su ninnu yɛrɛ sɔrɔli la sabula k'a bɛ Faransi ka version officielle yɛrɛ sɔsɔ min yɛrɛ bɛ tali kɛ Caroyi fagali yɛrɛ la ko nin wale yɛrɛ kɔni kɛra wale jugumanba de wa fana k'a dogolen yɛrɛ de ko kabini san caman hakilina jiginna décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 tirailleurs West Africaine ni olu yɛrɛ finitigilakaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɔra Mali Sénégal ale ni Burkina Faso yɛrɛ olu seginna ka n'u ka jamana kɔnɔna na u kɛlen ko ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ Faransi ye deuxième guerre mondiale wagati yɛrɛ la ni finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ k'u ka sara yɛrɛ de réclamer Faransi yɛrɛ fɛ wa fana k'u bɛ fɛ u ka sara yɛrɛ kɔni ka kɛ sara ye min ni Faransi finitigilakaw ka sara bɛɛ lajɛlen kelen ye wa k'u tɛ fɛ danfara fosi yɛrɛ de ka don u ni Faransi finitigilakaw ka sara ni ɲɔgɔn cɛ wa fana u y'a ɲini Faransi fɛ ko Faransi ka bonyaba yɛrɛ fana da u ka sara fana kan Faransi autorité maaw ka jaabi yɛrɛ kɛra o ko in na marifaci yɛrɛ de ka ɲɛsin ni finitigilaka ninnu yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ka farafinna finitigilaka k'a daminɛ maa 10 yɛrɛ la fo ka taa se maa 100 yɛrɛ ma ni ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ko n'i y'a ye ko fɛnkɔrɔ ɲinina ninnu yɛrɛ wulila ni ka taga sɛgɛsɛgɛli kɛ nin su ninnu yɛrɛ ka sabula ko tariku sɛbɛlaw ani ni denbaya dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka sigasigana don o ko in na wa u y'a yira k'a fɔ ko su
chama yɛrɛ be charo yɛrɛ kaburudona wa fana u y'a yira k'a fɔ ko Faransi autorité maaw yɛrɛ kɔni ma jate jɛnɛ yɛrɛ di ni su nunu yɛrɛ kɔni kan ko Faransi yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kaburudon minnu yɛrɛ be yen nɔ ko su yɛrɛ t'a kɔnɔna na ko yen yɛrɛ kɔni ko n'i taara ko i bɛ taa sɔrɔ su caman yɛrɛ de be yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilaka minnu yɛrɛ taara kɛlɛ kɛ Faransi jamana yɛrɛ ye ko de kosɔn wulila ka nin sɛgɛsɛgɛli baara nunu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka tiɲɛ yɛrɛ dɔn ale ni ka su nunu yɛrɛ fana ye walasa u bɛ se ka kɛ dalulu jɔnjɔ yɛrɛ ye u bolo cogo min na ko novembre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 ko fɛnkɔrɔ ɲinina nunu yɛrɛ kɛlen ka wuli ka u ka sɛgɛsɛgɛli nunu yɛrɛ kɛ k'u taara sɔrɔ su nunu yɛrɛ be kaburudon kɔnɔna na ko y'a sɔrɔ Faransi yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko su tɛ nin kaburudon nunu yɛrɛ kɔnɔna na ko su nunu yɛrɛ dɔw be yen nɔ ni finitigilakaw ka fini yɛrɛ be olu fana kan na ko b'a yira k'a fɔ ko Faransi finitigilaka minnu yɛrɛ faga k'olu su de dogolen kun o yɔrɔ in yɛrɛ la ko sɔrɔdasi gansaw dɔrɔn fana su kun tɛ su nunu yɛrɛ la ko nka ko garadiba yɛrɛ be minnu bolo k'olu fana yɛrɛ kun b'a la wa fana ko su nunu yɛrɛ se la ko kelen yɛrɛ kun b'a la min sen yɛrɛ kun sirilen don ko b'a yira k'a fɔ k'u ye ni su nunu yɛrɛ kɔni minɛ ka ɲangili sugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen da u kan walasa u be sa cogo min yɛrɛ la ko nin tɛ marifaci yɛrɛ dɔrɔn ye wa fɛnkɔrɔ ɲinina nunu yɛrɛ tilatun k'a yira k'a fɔ ko su nunu yɛrɛ dɔw be yen nɔ k'u fari kun ma dafa ale ni u y'u bila kɔfuru min yɛrɛ kɔnɔna na k'u su de ko kɔfuru nunu yɛrɛ kɔni kun tɛ kɔfuru ɲuman ye ko ni jateminɛ belebele nunu yɛrɛ bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko ni su nunu yɛrɛ donna teliya yɛrɛ de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲangili jugu nunu yɛrɛ kɔfɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Faransi ale ye kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ san caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a y'a yira k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ ma sa ni ko in na ko sabula ko maa minnu yɛrɛ sara ko in na k'u tɛ tɛmɛ maa 37 fo ka taa se maa 75 ani 5 yɛrɛ ma wa Faransi y'a yira k'a fɔ ko caro ye kaburudon nunu yɛrɛ la ko mɔgɔ fosi yɛrɛ de t'a kɔnɔna na nka Senegal fɛnkɔrɔ ɲinina nunu ka nin sɛgɛsɛgɛli nunu y'a yira k'a fɔ ko Faransi ale ma tiɲɛ yɛrɛ fɔ nin ko in yɛrɛ la sabula o y'a sɔrɔ ko su caman yɛrɛ kun bɛ kaburudon nunu yɛrɛ la wa fana ko Faransi ka maa fagata nunu yɛrɛ cayalen don kosɛbɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko Faransi fɛnmara yɔrɔw yɛrɛ fana k'a sɔrɔli yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ko dalili jɔnjɔw be sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔnɔna na ko dɔw tununa wa fana dɔw maralen b'u bolo ko bɛ nin ko in tiɲɛ dɔnni yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen de gɛlɛya sabula Faransi ale yɛrɛ kɔni na sofiu jɛma yɛrɛ ka bɔ a ka nin wale jugu yɛrɛ kalama wa Senegal ale ka nin sɛgɛsɛgɛli baara nunu yɛrɛ bɛna dalilu jɔnjɔ yɛrɛ de di ni maa nunu fagali yɛrɛ ma wa a b'a yira ko kunnafoni officiel dɔw yɛrɛ kɔni minnu kun carila Faransi yɛrɛ fɛ k'olu tɛ tiɲɛ ye wa fana k'u kunnafoniyaw nunu yɛrɛ ma dafa wa fana a bɛ kɛ sababu ye ni Senegal ale ni denbaya minnu yɛrɛ ka mɔgɔw tora nin ko in yɛrɛ la olu ka wuli ka jɔ kɛ walasa kiritigɛ baaraw yɛrɛ ka kɛ nin ko in yɛrɛ la walima k'a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni Faransi ale yɛrɛ bɛ a ka sɛbɛn mara yɔrɔw yɛrɛ dayɛlɛ walasa maaw yɛrɛ bɛ se ka taa lajɛ ni tiɲɛ yɛrɛ bɛ ko in yɛrɛ la alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 13 san 2025 a yirala k'a fɔ ko Niger garde national maaw yɛrɛ ye opération belebele yɛrɛ dɔ kɛ jolidi yɛrɛ la Niger jamana kɔnɔna na o wale belebele yɛrɛ kɛra Niger centre national de transfusion sanguine yɛrɛ de la ni o be Niger faba yɛrɛ de la yɔrɔ min na ni joliju ale ni joli sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ bɛ kɛ fo ka taa se joli kilani yɛrɛ kɔni ma dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ni opération belebele yɛrɛ kɛra Niger garde national maaw ka ɲɛmaa yɛrɛ de fɛ ni o bɛ wele ko le colonel major Ahmed Sinja ale n'a baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko jolidi yɛrɛ senfɛ ko hali garde national ninnu yɛrɛ musow fana sen kun bɛ ni jolidi yɛrɛ kɔnɔna ko nin ye mobilisation belebele yɛrɛ de ye sabula ko jolidi yɛrɛ kɔni ma dan finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko musow fana sen yɛrɛ bɛ ko in na ko nafaba yɛrɛ de bɛ ni jolidi yɛrɛ la sabula Niger jamana kɔnɔna na ale ni jamana caman yɛrɛ de bɛ yen nɔ ni jolikɛ dɛsɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ kɔnɔna wa fana ko kuma caman ko joli tɛ sɔrɔ walasa ka maa joginɛw yɛrɛ furakɛ ale ni ka muso kɔnɔmaw yɛrɛ fana dɛmɛ ale ni ka maa dɔw yɛrɛ dɛmɛ minnu ka bana ka jugu kosɛbɛ ale ni accident yɛrɛ minnu yɛrɛ sɔrɔ hadamadenya yɛrɛ la nafaba yɛrɛ de bɛ joli la o de kosɔn ni maa yɛrɛ kɔni ni joli yɛrɛ di k'a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman yɛrɛ de kisi o de kosɔn Niger finitigilakaw yɛrɛ wulila ni ka nin opération yɛrɛ kɔni di ni o ye joli di yɛrɛ de Niger jamana kɔnɔna na ko sabula joli yɛrɛ ye fɛn ye min yɛrɛ kɔni tɛ se ka dilan yɛrɛ ko finitigilaka caman yɛrɛ de nana ni kɛnɛ yɛrɛ ka walasa u bɛ se k'u joli yɛrɛ de di ni ka population maa dɔw yɛrɛ kɔni kisi minnu mago bɛ joli yɛrɛ la ko finitigilaka ninnu ka denbayaw yɛrɛ sen donni ni joli di yɛrɛ la ko b'a yira k'a fɔ ko bɛ fɛ k'u ka dɛmɛ yɛrɛ de di bunahadamadenya yɛrɛ taabolo la santire foli belebele yɛrɛ kɛ ni k'a ɲɛsin garde national maa ninnu yɛrɛ ma walasa k'a ka wale ɲumandon yɛrɛ yira garde national maa ninnu yɛrɛ kɔni ma a ye wale ɲumandon sɛbɛn yɛrɛ dɔ di colonel Ahmed Sinja yɛrɛ ma ale ni k'a ɲɛsin commandant Al Mokhtar Bouzou yɛrɛ ma ni ale ye kɛnɛyako ani sigidako ɲɛmaa yɛrɛ ye
Garde national konnana Niger jamana kono ugani wali ye ke wali nyuma bayere ka nyeshi Niger jamana yerema wa be ke sababu fana ka joli chama yere mara kenya so konnana sablo kuma chama baramagato chama yere be na minu yere be no ni jolgo desere bula Garde national nungani wali belebele yere kono be ke sababu ni Niger citoyen mo fana ni dusube do kono fana be se ka tu yere joli di chugo mi yere la wa fana ka be tim belebele yere do kenya so mo fintigla ko fuka tase civil yere nyogonche ni wale belebele mbayira ka foko Garde national manu yere kono me ku se ko no dengo bela jilene ke wala sala kana be se ka sabate chugo mina ko wa fana ko doronte ku be ku se ko fana ke wala sa kenya ane lafiya yere be se ka sabati Niger jamana yere kono na chugo mi yere la France jamana konna na irara ka foko ko belebele yere do kera kere ni ala France fa ba yere la ni oyi Paris gari yere do be no ni gari yere kon la ko do no ko sobe Paris du konna na ni obe wole ko Montparnasse gari mi yere ga bonni France fa ba gar bela jele irara ka foko France findigla ka we marfa yere ci ce do la mi yere ko ni gar ko fole yere konna na ko murude ko me chan yere bulu kuna folfolo ya irara ka foko ce do yere de kon guntara u gar ko fole yere la ko murude ko ma bulu mi yere minasi ba yere keregerani ala jabama yoro yere la sabula ko chen yere kon kumeke sababu ka mado yere kon jogi walma ka mado yere faga yoro yere la ko ni che murutigi yere kon kunte mado gure yere polisu nu yere bulu sabula ko wati jan yere kon nano ko polisu nu yere kon kumeka ni chen yere nyini sabula ko chen kume violence yere de keni ka nyesi adema yere ma fuka dase amso yere ma ale na ga sigidala mo yere fanama wode ko so français polisu nu yere kumeka chen yere nyini wala saka chen yere mine ko wati mi yere la polisu na gari yere la wala sa ubise ka tege da chen yere ka uya ni chen yere kon fe ka muru yere bla folo ka tege yere korata sanfe nga chen muru tigi yere kon ma so polisu nu ngani fole yere kon ma mi yere frati ba yere de ko sebo ko kumne la polisu nu yere kon marfa yere ci chen yere la wa fana ka ya mare ale yere ko polisu nu yere ka marfa ci kon ko yere kon gele yere sabula ko ma mara ma fetigi yere kon kumese ka ma do yere kon fa wal ma ka ma do yere jogin ko sobe ko marfa ci yere de kon ni solution nyuma wala saka o yoro mo yere la kana kono kuma marfa yere citele la ko chen yere kon kuma chugo sugu yara bela jeleni nyini wala saka ma do gera yere la ko fa wal ma ka do yere kon jogin ko sabe nga ko hal nasoro ma jugu yere de kon polisu yere kon marfa yere kon chala ka ko demelge jogulu ma yere kon kana taninga tana kenya so la wala saka furake o bela jele fana ko fe u bena enquête do yere kon ke ka la jena soro ni polisu nu yere kon u ga bara yere ke sharia kon nana ko na yere kon ko polisu nu yere kon u ga bara yere kon ge sharia kon nana ko fe ni yere furakera ko be soro ka critique bara o damne che yere kan ngame wati mna ina foko sisan ko kuna foni ya fulu yere de masoro ni ma murutigi yere kon nga ko yere ka kena yere kon nga kerengere ne ala ko français ale yere kon meto koloseli yere de la wala saka population ma yere kon kisi ka bo bigan wale bela jelen toroma ko angati yere kon bena ken ko kon ne la kala jenasor ni ko yere kon kira sharia yere de kan ni ne be dansiga nga bi ko kan kibar yo la man kan bagana lemi bago bela jelen fo mali kono ani mali ko ka au kambe anyagona warema